Ambalmao Anula Mohamed Touré Kabo Washington DC Yoa Soba kono no studio CC Nengenya kanye tani saba obeano Washington DC America Faba kono anga bi jamukan okuma ba obina talike niye ayirala ka fo ko sabola no e masina marabulo kono na dozon kuntigi ale nomina na finitugu fe ameseli ana kunafuni wala we tabangor no e gawo maraye ayirala ka fono fana Mali finitu ka kunafuni di so ya yira ka fo ko sorasu kunafuni di ɲuman kɔfɛ u sera ka wuli ka jɔ dɔ kɛ ka maajugu ninnu caman nɔminɛ an'u ka maramafɛnw ka faraw kan an bɛna kuma fana IAM kan n'o ye kalandenw ka tɔnba ye ka bɔ jamana fanga ka yamaruya kan mun y'u ka kulu ci a caman diminen don a ko la Senegal o kalata yɛrɛfɔ ko to tara tile saba ye an bɛna kuma n'an lasigiden ka bɔ Dakar nama fɛ ani yan fana Amérique ni Niger o ka sɔrɔdasi cɛ ka baara a ko gɛlɛyara an bɛ tila ka na kunnafoni lamɛn ani ka Anthony n'o ye Blinken ye Amérique cideyaso ɲɛmɔgɔ ka jaabi o ko la ani Israel ni Hamas olu ka lahala a bɛ cogo jumɛn bi bi na Mali fanga ɲɛma Choguel Maïga ale ni politiki kulu dɔw ye ɲɔgɔn ye kɛ tɛnɛndo fana an bɛ segin o kan ka fara an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni kumabaw kan ninnu de bɛna kɛ an ka kunnafoni ye k'a lase ma bi ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw bisimila. Ayiwa an bɛ taa Saloba kɛrɛnkɛrɛnna Masina marabolo la n'a yirala k'a fɔ ko donso kuntigi o kɔni nɔminɛna Mali finitigiw fɛ a kun ma fɔ fɔlɔ nka sigidaden caman dusu kamikamilen don u dimine ko nin min cɛ ko fɔlɔ min filɛ min nɔminɛna a ye u ka jamana u ka marabolo o lakanako sabati kosɛbɛ VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako n'o ye Mariam Kuyate ale ni a mara olu ka dankan sabanan u ye kuma falen kɛ an k'u lamɛn. Bon, ne kɔni ye minɛli mɛn kunun sɔgɔma fɛ maire ka adjoint filanan de ye ne wele téléphone na k'a fɔ ne ye nka a fɔra an ɲɛna o kɔfɛ ko u y'a taara minɛ karidon nka a minɛna kun min na ne t'a minɛ kun dɔn dɛ nka an nisɔn bɛ kɛ ko min na an mɛnna jihadistes de bɛ k'an ka dugu wuli u bɛ kɛ mɔgɔw ko baganw cɛ ka taa u bɛ kungo kɔnɔ u bɛ mugu ci mɔgɔw la ten o tɛ ɲininka foyi ko mɔgɔ tɛmɛtɔ dɔrɔn ko mugu cɛra k'a fa. Maintenant, an kɔni mɛnna sɔrɔsiw tɛ ka na o na an y'a ye ale Amadu Ɲanzɔn ye ale de wulila ka donsow fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ n'u bɛ u jija yanni sɔrɔsiw ka na ko an ka jamana dugu bɛɛ bɛ wuli o na donso caman kɔni sɔnna a ka kuma ma f'u taara u yɛrɛ b'a fɔ fɛn ma ko daga bamanankan na u b'a fɔ ko kan kɔni u bɛ taa yɔrɔ dɔ de dilan donso caman bɛ kɛ a y'o yɔrɔ dɔw de sigi o kɛra sababu ye jihadistes kɛ an sera bi dugu dɔ wulila sini dɔ wulila sinikɛnɛ dɔ wulila dɔ kɔni bɔra o la camanba de bɔra o la maintenant o kɔfɛ sɔrɔsiw nana maintenant an nisɔngoya yɔrɔ an sirannen de don sɔrɔsiw bɛ yan don o don an b'a mɛn ko ni jihadistes bɛ ɲɔgɔn na yan fɛ n'o tɛ a tɛ n'a fɔ k'a fɔ ko kamalen yɛrɛ ko an bɛ ka lapasa ko wɛrɛ la dɛ. N'an bɛ siran ne ni kɛra sababu ye ka donso tɔ in tiɲɛ an bɛna kɛ cogo di o ye an ka siran kun ye dɛ. Yala est-ce que lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ a ka fanfɛla la wa? U bɛ yan kɛnɛ in de ka bon u ni kɛnɛ de ka bon kɛnɛ in ka bon ne kilomɛtiri caman de don sɔɔni b'a mɛn ko attaque bɛ yan fɛ sɔɔni b'a mɛn ko attaque bɛ yan sɔɔni b'a mɛn ko attaque bɛ yan fɛ. Donc n'i y'a faamuya ka donsokulu fara sɔrɔdasiw kan o de bɛ se ka fangaba di yɔrɔ in bɛ se ka lakana o tɛ. O de y'an ka hakilila ye o de y'an ka hakilila an ni hakili la fo ko jamana n'a sɔrɔ sɔrɔsi kan sigi mɛ ko sɔrɔsi cayara kosɛbɛ u bɛ se ka fan bɛɛ lakana n'o kɔni tɛ. Y'an siran nɔ dɔrɔn de don ni donsow yɛrɛ kɛra an tɛna sigi o y'an ka siran dɔrɔn de n'o tɛ a ye min kɛ an t'o dɔn dɛ. Ayiwa Mama Kulibali an ka foli b'i ye k'aw ladɔnniya ko min ye Saloba donsokuntigi ka bɔ Masina n'o yɛrɛ ye Amadu Ɲanzɔn Kulibali ye ale minɛna kun min na DIRPA n'o ye sɔrɔdasiw yɛrɛ ka kunnafoni di soba ye a ma communiqué kɛ a kuɲaw kan fɔlɔ an dalen b'a la don nataw la ɲɛfɔli na kɛ yaasa ka se ka o da aw tulo kan.
ayiwa halisa lakana hukumu kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko dɔgɔkun laban na o kɛra ko kelenba ye mali finitigiw bolo cɛdenw ka kunnafoni ɲuman sɔrɔlen kɔfɛ k'u sera ka mɔgɔ fagala kunu dɔ minɛ ayiwa gawo mara la kɛrɛnkɛrɛnna tabagɔr ayiwa diripa ka fɔ la u ye bolimafɛn 10 ni caman nɔ minɛ marifaw o ni marifakisɛw viya bamara lasigiden ka bɔ bamako mariam kuyate ale b'a lakalen an k'a lamɛn. Ni kunnafoniw dila Mali woromasiri tabaw ka état-major général des armées fɛ kunu u ka communiqué kɔnɔ a y'a yira ko sibiri don nɛgɛ kaɲa 21 waati ko mugujugu keruntaw minnu bɛ wele ko obu ko banbagaciw ye o 4 bon ka ɲɛsi Gawo pankurujigi kɛnɛ ma ko nka ka kɛɲɛ n'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw ye ko u sera kɔni ka ni mugujugu ninnu ka a dɔw kunbɛn sigida min bɛ wele ko bagujɛ n'o bɛ Gawo pankurujigi kɛnɛ masurunya yɛrɛ la ka sɔrɔ a mugujugu ma pɛrɛn wa ko tiɲɛni ma kɛ a ko la état-major général ale ka fɔla halisa ko Gawo kɔnɔna na ko mugujugu kelen kɔni binna yen nɔ ni ka dankari banga dɔw la ani denmisɛn kelen ko o joginna ka sanga ni wale ma ko o yɔrɔnin bɛɛ la pankuru ye wulikajɔw kɛ ni ka gosiliw boroda dugu min bɛ wele ko Amasrakat n'o ni Gawo cɛ yɛrɛ bɛ taa kilomɛtiri 25 la ani Amazine n'o bɛ Gawo sahelian fan fɛ n'o ni Gawo cɛ bɛ taa kilomɛtiri 90 la ko banbagaci minnu bɛ yen nɔ k'u ye tatugu u la ni ka dankari u caman ni na a n'u ka pick-up ta ɲɔgɔn marifaw fo ka taa se u ka tajiw ma o sibiridon kelen na ko ni walijugukɛla ninnu ko o binna douane poste kan banakɔrɔ kangaba sɛkili kɔnɔna na ko nka ma ni ma to a ko la sivili kelen ko o kɔni joginna banbagaciw k'u ye caman ni daraki u la wa ko banbagaciw ma dan u ma k'u tilara tuguni ka bin sɔdasiw dagayɔrɔ dɔ kan dandereso Sikaso mara yɛrɛ la min yɛrɛ sen fɛ ko dɛmɛ dola u ma Burkina Faso sɔdasiw fɛ état-major général des armées ale ko a bɛ hakilisigi ɲini jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ k'i hakilina kɛ kelen ye ko sabula u ka baaraw nato senna ni ka jamanadenw n'u burufɛnw lakana yasa basigi u ka nati Mali fantan ni naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Mariam Kuyate ka lasili do ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. halisa mali la IAM n'o ye kalandenw ka tɔnba ye u ka kunkanko daminɛ na mali furancɛ fanga tun y'a tɔn ɲɔngiri nka o kɔfɛ u ye ayiwa latigɛkɛ k'a tɔn ci o ma bɛn caman fɛ n'o ye ayiwa kalanden jɛkulu maakɔrɔw ye olu ka ɲɔgɔn dɔw senfɛ u b'a ɲini u ka nɔnabilaw ma minnu ye bitaw ye k'u ka latigɛ nin sɔsɔ marako kiiritigɛso la olu ɲɛkɔrɔla la ayiwa nin waleɲumandon nin ban cɛ IAM ma ban fɔlɔ ayiwa u ka lahalaw kan barisabu ko u ma u ka kuma laban fɔ VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako Mohamed Daɲogo ale ni dɔw masalala an ka jɛku lamɛn. Ekɔlidenw ka kulu bɛ yen n'o tɔgɔ ko IAM o cilen kɔfɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ mun ye Bubakar Kamara ye n'ale bɛ sanfɛ kalanso la mun tɔgɔ ko INSUP ni o kalandenw yɛrɛ ka lafasa kulu ale tun bɛ o kɔnɔ ni olu yɛrɛ ka fanga banna sabula ale yɛrɛ fɛ hali ka dan bɛɛjɛ fanga ma o nali Mali la. Bibi in na an dusuma kasilen don n bɛ segin a kan ka sababuya kɛ IAM ye jɛkulu min ni ani ni kɛwale min filɛ ka k'a la n'a man kan. Parce que n'i ye an ka jamana in yɛrɛ démocratie yɛrɛ sun ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ bɛɛjɛ fanga yɛrɛ nali sababu nin jɛkulu in senba yer'o la wa ɲɛta ko caman bɛ kɛ jamana in kɔnɔ jɛkulu in sɔrɔla a caman na o yɛrɛ bɛɛ kɔfɛ fɛnɛ fɛn min ye sifina jɛkulu min n'u o ye ekɔlidenw ni élèves ye olu ka hakɛw ɲinini jamana fɛ n'u ka hakɛw ɲinini sira fɛ mun ni a bɛ se ka hɛrɛ ani bɛn ni kelenya lase u ma donc ni jɛkulu in ka baara ye o kɛlɛ ye donc ka se ka fɛn bɛɛ kɛ walasa ekɔlidenw u k'u jɔyɔrɔ fa u ka se k'u hakilina sɔrɔ u ka se k'u sagonafɛnw sɔrɔ donc ne bolo ni jɛkulu in kɔni cili a tɛna ni foyi ye ni kɔlɔlɔ tɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Hawa Tarawele o fana ye sanfɛ kalanden a y'a yira k'a fɔ IAM a ye dɛmɛ caman de lase olu ma o de y'a to a tun man ka ci an ka Hawa Tarawele lamɛn. Ne bolo IAM bɔlen ekɔlisow la a kɔni a bɛna kɛ degun ye anw bolo dɔɔni barisa ni anw bɛ ka taga ni anw ka résultats bɔra réclamation ko ni fɛngɛ ninnu na an bɛ taa olu de nɔfɛ olu de b'a ɲɛ yira anw na hali an ka inscription ko IAM mɔgɔw de b'a ɲɛ yira anw na avis partagé ko IAM mɔgɔw de b'u partager anw m'olu.
nka o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sanfɛ kalanden dɔw bɛ yen olu kɔni olu ka nisɔndiya yira ko sabula ni IAM a tun bɛ kalandenw u ka hakɛw u lafasa a kɔnɔna kow caman tun bɛ yen olu tun man kan i n'a fɔ bisilakɛlaw fo ka taa se nibɔliw ma Fatumata Tarawele ale kɔni ale b'a ka nisɔndiya o yira. Transition kan décision tali IAM kama ka IAM dissolu n'o ye k'a ci ka bɔ yen ne fɛ hakilina ɲuman don barisa IAM sigi kun de ka anw ekɔlidenw an'anw étudiants k'anw ka droit défend kalanko ta fanfɛla la nka n'o ko talen no kɛ ko wɛrɛ ye ka mɔgɔ faga b'o la ka jelibɔn b'o la ka marimafɛnw ta ɲɔgɔn kama ne fɛ o tɛ ko ɲɛnɛma ye a cili u ka fisa ni nin bɛɛ ye. Nka maa caman fɛ IAM a tun man ka ci nka a tun kan ka i ka dɔn k'a fɔ ɲɛnabɔko kura de ye olu cɛla Tijani Bamajo n'o ye kunnafonidila ye ale bɛ o la a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na ale b'a ka hakilinata ka fɔ ka ɲɛsin o ma. Ne yɛrɛ bolo IAM kun man kan ka diso quoi a tun kan ka réformer a réforme kɔnɔ a bɛ se ka kɛ k'a fɔ ko à partir de 24 ans i tɛ don IAM kɔnɔ en plus de ça aussi il faut sélectionner les meilleurs élèves, c'est-à-dire à partir de 15, tous ceux qui n'ont pas 15, 16 de moyenne, tu dois y aller. Savana Fana, l'État quand même devrait faire des fouilles régulières au niveau du campus universitaire. Dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen Mohamed Daɲuko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ayiwa sisan an bɛ taa Senegal jamana na n'a yirala k'a fɔ ko yɛrɛfɔ ko ayiwa o bɛ ban marisi kalo o tile 24 na o cɛ bɔ 19 minnu y'u ka ayiwa jamana fanga kalataw ɲinini kabini marisi kalo o tile 9 na olu bɛ ka u ka ɲɛwalanw n'an b'a f'u ma ko programme olu jira walasa ka Senegal jamanadenw lasɔn ayiwa ko cɛbɔw kan ka ɲɛyiralen kɔnɔ u bɛ u sinsin Senegal jamana jɔsenw falili kan VOA Bambara lasigiden ka bɔ Dakar Nama Jara ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lamɛn. Kari nata Senegali jamanadenw b'u ka jamana kuntigi kura sugandi campagne tile 3 minnu tora cɛbo 19 ni yaalaw bɛ ɲɔgɔn na dugubaw ni tɔgɔdaw la walasa ka Senegali jamanaden miliyɔn 18 lasɔn u ka programmew kan u ka campagne in kɔnɔ cɛbow bɛ jamana kuntigi kalata in na ka programmew fanbaw bɛ jamana jɔnsenw yɛlɛmali de kan n'a bɛ wele réformes institutionnelles wala Alioune baɲumankɛ tɔn min tɔgɔ Africa Jom Center ɲɛma don k'a ka kan jɔnsenw taabolo ka yɛlɛma Senegali i n'a fɔ cɛbow jamana kuntigi kalata in na y'a laɲini cogo min na. Cɛbow bɛɛ bɛ ka kuma jamana jɔnsenw ka labɛnni ko ɲuman kan bawo politiki mankan minnu tɛmɛna mɔgɔ si t'a fɛ tugun o ka kɛ jamana in kɔnɔ o la u b'a fɛ ka yɛlɛmaw nati ka yɛlɛma don jamana kuntigi ka fangaba in na wa o ka ɲi kosɛbɛ o ye fɔlɔ ye a filanan ka izimuw caya jamana kɔnɔ i n'a fɔ cɛbow y'a fɔ cogo min na bɛɛ bɛ kuma o kan a sabanan i ye sirako ye i n'a fɔ tɛrɛn sira o n'a ɲɔgɔnna caman o la cakɛdaw bɛɛ ka yɛlɛma jango kiritigɛ cogo u caman b'o fana fɔ u ka programmew kɔnɔ. Pétrole ni gazi boli min bɛna damina jamana kɔnɔ ko min mana kɛ jamana ɲɛma ye a ka fɛɛrɛw bɛɛ kɛ walasa o nafa fana ka se jamanadenw ma i n'a fɔ sariya sunba y'a fɔ cogo min na. Avec le pétrole et le gaz. Ni pétrole ni gazi min bɛna bɔ jamana kɔnɔ u ka kɛ cogoya bɛɛ la jamanaden bɛɛ ka nafa sɔrɔ u la bawo an ka sariya sunba b'a fɔ ko nafolo ye jamanadenw de ta ye nka o waleyali de ye gɛlɛya ye layiduw kɔni bɛ ka taa kandidaw fɛ campagne in kɔnɔ ka ɲɛsin sariya sunba ka nin sariya sen waleyali ma. Disposition de la constitution. K'aw ladɔnniya campagne in kɔnɔ kasaraw dɔ kɛra cɛbow dɔ ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ marabagaw ka cɛbo Amadu Ba ni fanga sina cɛbo Basiru Jɔmayi Fayi ka mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ Saint-Louis mara la mɔgɔ caman jogina o senfɛ baɲumankɛ tɔnw ye nin kasaraw kɔn marisi kalo tile 24 jamana kuntigi kalata in Senegali campagne bɛ datugu juma dɔn cɛbow caman bɛna u ka halisa an ka kunnafoni farafina gun kan an bɛ taa Libi jamana na kɛrɛnkɛrɛnnenya Libi y'a ka dancɛba datugu ni Tunisie ye tarata don marifatigiw ni lakanabaw kɛlɛ kɔfɛ Libi dankan fan fɛ Tripoli jamana kɔnɔna ko ministiri y'o laseli kɛ minisiriso y'a jira ko o kunnafonidi sɛbɛn dɔ kɔnɔ a ye yamaruya di ko Ras Jedir o sigida dankan yɔrɔ la datuguli teliya la binkani dɔ kɔfɛ min kɛra sariya tiɲɛni jɛkulu fɛ minnu sen bɛ kɛrɛnkɛrɛnna kirimisiw baaraw la u y'a jate jɔ sɔrɔlen ye
nin dadɔn nin kun ye ka sira di lakana labɛn sigili ma ani ka baara kɛcogo ɲuman sabati jamana ka fanga kɔnɔ ka kɛɲɛ ni kunnafoni sɛbɛn nin kɔnɔna na. VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Halisa aw bɛ Malikura de kɛnɛ kan an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako n'a lamini na an bɛ sɔrɔ fana an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ ani minnu bɛ ka mafilɛ kɛrɛnkɛrɛn na fiɲɛ sira fɛ n'o ye Facebook ye VOA Bambara kan. Sisan an bɛ segin ka na an ka soba kan kɔnɔna na n'o ye studio 6 ye. Sɔrɔsiw ka jɛ ka baara ani jɛɲɔgɔn Amérique ni Niger cɛ o bɛ ɲɔgɔn nafa kosɛbɛ. Washington y'o fɔ tɛnɛn don min jirala ka bɛ ɲɛfɔli makɔnɔ Niger fangatiw ka laseli kɔfɛ walasa ka jɛ ka baara ban. VOA Bambara kunnafonidila Modibo Dambele ale b'a lakala yen an ka lamɛn. Ni Niger jamana ka furancɛ fanga mɔgɔw an bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya yaasa ka se ka nin ko piripirilatigɛ ani k'a lajɛ ko nataw la an kan k'o kɛ cogoya min na. Ni laseli kɛra Vedan Patel fɛ ni ale ye Ameriki jamana ka kɛnɛma ko o ɲɛnabɔli kuma latɛmɛna ye. Anw ni farafina tilebiyanfan jamanaw ka jɛɲɔgɔnya a bɛ lakanan kan wa a nafa ka bon an bɛɛ ma. A dabɔlen don an yɛrɛ bɛ mun ye k'an bɛɛ ka nafa k'o sɔrɔ ni o ye ka jatigɛwale balawu k'a kunbɛn ani ka se k'a kɛlɛ ani ka se ka yɔrɔ bila sen kan basigi ani ɲɛtaga ani sɔrɔ bɛ yiriwa yɔrɔ min na a ka kuma la. Pentagon ka kuma latɛmɛna ni o ye Sabrina Singh ale ko Ameriki jamana ko a ye kuma tilennen ani jɛlen o de fɔ Ameriki haminako ye mun ye ni fanga dafiri in na. O hakilina kelen na an ka Ameriki cidenyaso ɲɛmɔgɔ n'o ye Anthony Blinken lamɛn. In terms of Niger, mun ye Niger kunya ye an y'a fɔ Niger ye jɛlenya la wa ala ma mɛn kosɛbɛ ko haminako dɔw bɛ anw na yɔrɔ caman na ko anw degura Niger bi kan ka taga ni kow ye cogoya min na an degura o kan an n'u bɛ kuma la wa an bɛna to kuma la ni furancɛ fanga ka kulu ye ni o ye CNSP ye an bɛ kuma ɲɔgɔnyali la n'u ye a lajɛ ko kan ka taga cogoya min na. CNSP, and we're discussing with them a path forward. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Ni tun ye VOA Bambara kunnafonidila Modibo Dambele kumakan ye an ka foli b'a ye. Israel jamana gundo kunnafonidila n'o ye intelligence service ye olu ɲɛmɔgɔba o bɔra Doha nka kumaɲɔgɔn bɛ sen na marifaci dabila nin kan Gaza ani mɔgɔ minɛnnu bilali kan o bɛ sen na hali bi Qatar jamana la faba kɔnɔ. Qatar ɲɛmɔgɔ dɔw y'o fɔ tarata don na VOA Bambara kunnafonidila Mariam Traore ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lamɛn. Musadi ɲɛmɔgɔ David Berna bɔra Doha ni kunnafoni ninnu dira u ka minisiriso min sigilen don jamana kɔmako ɲɛnabɔli kunna o kuma latɛmɛla Majed Al-Sarani fɛ. A ye nin laseli ninnu kɛ a ka kunnafoni di dɔ senfɛ ani kunnafoni sɛnsɛnnaw cɛ. A ko an ka kulu baarakɛlaw bɛ labɛn na ka fara ɲɔgɔn kan tuma min na an bɛ ka ni kunnafoni in lase aw ma. David Berna ni minisiri ɲɛmɔgɔ tun ka ka ɲɔgɔn ye Qatar ka fara Egypte fanga ɲɛmɔgɔ dɔw kan kuma ɲɔgɔnya ka ka don u ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka bɛnkan dɔ sɔrɔ. Nin kɛra siɲɛ fɔlɔ ye kabiri bɛnkan laɲini ni kumaɲɔgɔnyaw baara daminɛna min tun ma se ka sira sɔrɔ ka kɔn sunkalo ɲɛ. Sunkalo kalo min ye alisilamɛw ka kalo nɔrɔma ye n'a daminɛna kunɲɔgɔn tɛmɛli. An ka kulu minnu tun ka ka wuli ka taa jateminɛliw kɛ ka se ka na ni kunnafoni jɔnjɔnw ye bɛnkan sɔrɔli la u ka kumaɲɔgɔnyaw senfɛ min dɔ dara ɲininkaliw kan. Asari a ye nin fɔ. An bɛ waati min na an jigi b'a kan ko laɲini dɔ min bɛnkan ma sɔrɔ bɛna sɔn ka yira Hamasi ka finitigijɛkuluw fɛ nka o tɛna kɛ an ka baara kuncɛliw ye. Monsieur Asari a ye nin da a ka laseliw kan. A ko fɛnɛ n hakili kɔni t'a la k'a fɔ k'an bɛna se k'a lase k'an surunyara bɛnkan dɔ sɔrɔli la. An cogo dɔnnen don wa fɛnɛ an jigi b'a kan k'a fɔ ko bɛnkan dɔ bɛna sɔn ka sɔrɔ kumaɲɔgɔnya minnu daminɛna nka a bɛna sɔn ka teliya joona anw fan fɛ k'an dabila an yɛrɛ ɲɛ ka laseliw kɛ min bɛ tali kɛ a ko la dilanni kan. A ye min lase ka
fara a ka laseli kan. Tɛnɛn don Hamasi finitigi jɛkulu ɲɛmɔgɔ dɔ ye a lase ko Palestine jamana ɲɛmɔgɔw bɛna sɔn Israel jamana ɲɛmɔgɔw ka u yɛrɛ minɛ ka kɛlɛ lajɔ ka kɔn u ka kasodenw falenni ɲɛ o min bɛna sɔn ko ka nɔgɔya don u ka kumaɲɔgɔnyaw la min tun jilajalen don ni bɛnkan tun ma se ka sɔrɔ o la walasa u ka se k'u ka kɛlɛkɛkulu bɛɛ lajɛlen lasegin. Octobre kalo tile 7 Hamasi ka finitigi ɲɛmɔgɔw minnu bɛ wele ko commando kɛlen kɔfɛ k'u ɲagami mɔgɔw cɛla Gaza ye dangarili kɛ ka taa Israel wuruduguyan fan fɛ ka mɔgɔ 1000 ni mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 60 ɲɔgɔn faga. O de kɔfɛ Israel jamana finitigiw ye u kali a kan k'a fɔ k'u bɛna u ta sara n'u ka wulikajɔw ye ka madon kɛyanfan ani wuruduguyanfan na yɔrɔ min kɛlɛ ganna n'a kɛra sababu ye ka mɔgɔ 31 ni mɔgɔ 800 ni mɔgɔ 19 faga Gaza. A mɔgɔ fanba bɛɛ lajɛlen tun ye dugudenw ye i n'a fɔ Hamasiw ka minisiriso min sigilen don lakana ko kunna ye a kunnafoniw sɛbɛntiya cogo min. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Mali la jamana fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye Choguel Kokala Mayiga ale ye politiki jɛkulu tɔn dɔw kunbɛn tɛnɛndon wula fɛ Bamako. Ɲɔgɔnye min ɲɛsilen don hakili falen na hukumu kɔnɔ fanga ɲɛmɔgɔ fɛ n'a kun ye ka baro kɛ jamana kɔnɔkow kan nin waati kɛrɛnkɛrɛn na nka k'a ɲini fana ka jɔyɔrɔ sabati ani ka jɛɲɔgɔn kura ɲini ka bɔ Bamako kunnafondila Pascal Traoré ale b'a kunnafoni ni walawala ye an ka lamɛn. Minisiri ɲɛma ani politiki tɔn ka lajɛ fɔlɔ lasalen kɔ Choguel Kokala Mayiga ani politiki tɔn ɲɛma dɔ ye lajɛrɛ kɛ. Lajɛrɛ in kɛra minisiri ɲɛmayaso la nka kunnafonidilaw kɔni kun yamaruyalen tɛ ka kɛ lajɛrɛ in kɛnɛ kan. Lɛri dama tɛmɛnen kɔ politiki tɔn ɲɛmaw bɔra. Yaya Kulubali ale ye u dɔ ye ale b'u ka sewa jira ka kɛɲɛ ni lajɛrɛ in ye. Premier ministre ka kuma a bolila fɛn damadɔ kan o ye jumɛn ye o ye partout bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka Maliko bila sanfɛ parce que n'i y'a jateminɛ Mali bɛ yɔrɔ min na komi bi mɔgɔ kelen ko tɛ Asimi kelen ka ko tɛ sɔrɔsi minnu ni M5 minnu jɛra bi ka fanga yɛlɛma ni fanga kura nana donc an kana na olu dɔrɔn lajɛ mais an ka Mali yɛrɛ lajɛ Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ olu ka priorité tun ye mun ye o tun ye ka Kidal ka se k'o de libérer fɔlɔ donc Kidal libéré la donc kɛlɛ caman kɛra wa ko caman kɛra duguma fɛnɛ donc olu ye minnu kɛ mun bɛɛ ma se ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye mais laɲini ye mun ye Mali ka se ka basigi sɔrɔ ni Mali ye basigi sɔrɔ fɛn min ye politique place ye fɛn min ye jamana tagali ɲɛw ye ani partenaires an bɛ se ka segin cogo min na Mali ka hakilina kura kan vision kura min bɛ Mali la o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogo min na fɔlɔ la ka na an ka accord signé n'an ye ten ka nafaw ta ka taa n'a ye o bɛɛ de banna n'i bɛna sisan i bɛna an b'a fɔ bɛɛ bɛ gagner cogo min na baara bɛ kɛ ni o ye o de tun ye laɲini ye Ala barika la bi o sɔrɔla wa ale yɛrɛ fɛ ani fama caman kumana u ye laɲini mun kɛ o ye k'a fɔ maliden bɛ sɔrɔ min bɛ Mali janfa ale ɲɛ t'o la olu ɲɛ t'o la donc ça veut dire maliden bɛɛ ye kelen hakilina kelen de b'an bɛɛ la pour que Mali ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ. Premier ministre ye wele bila parti ma donc je crois que i yɛrɛ min fɔ mɔgɔ min faamuya Premier ministre de don a bɛ jamana ka baara la jamana ɲɛmɔgɔ dar'a la ka bila yen donc nous en tant que les acteurs politiques. Pascal Traoré, VOA Bambara, Bamako. Ne ye Jɛnɛba Lobo Traoré ka bɔ Kayi radio Kanimi a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya ferekɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministrew ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. Sisan an ka bi farikolo ɲɛnɛ kunnafoni ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo. Badenya sirantulontan ɲɔgɔn dan Mali sirantulontan denmisɛnw cɛmanninw ko don minnu si ma tɛmɛ san 23 kan n'an ko espoiru olu bɛ bisimila Japon taw fɛ juma nata
marsi kalo tile mɔgɔni fila san 2024 na a badijɛ sɛdɛntorɔnta ɲɔgɔndan bɛ tan Japon jamana kan a bɛ don Jeux Olympiques Paris ɲina san 2024 taw labɛnni hukumu kɔnɔ minnu bɛ daminɛ juillet kalo nata tile mɔgɔni 6 k'u kun cɛ uti kalo nata tile 11 san 2024 na Paris Faransi jamana kan Mali sɛdɛntorɔntana denmisɛnw ye Japon sira ta kunun ntɛnɛn wula fɛ Mali degeli Alu Badara Jalo n'a bɛ wele Konti ale ye sɛdɛntorɔntana mɔgɔ 22 de sugandi minnu bɛ na u ni yɔrɔ ta a badijɛ sɛdɛntorɔnta ɲɔgɔndan na sɛdɛntorɔntana mɔgɔ 22 in na gardien de but mɔgɔ 2 jokɔlɔsibaw a tɔ n'an ko joueur de champ o mɔgɔ 22 in na 2 de bɛ ntolantan Mali la a tɔ 20 bɛ ntolantan Mali kɔ kan hakilina jiginna Mali ni farafina jamana 2 wɛrɛw de bɛna farafina gun jɔyɔrɔ fa Jeux Olympiques kɛnɛ kan sɛdɛntorɔnta kunda min bɛ espoirw kofɔ Mali, Egypte ani Maroc o jamana 3 de ye jɔyɔrɔ 3 sɔrɔ CAN U23 kɛnɛ kan Marocains fɛ salon san 2023 La Guinée min ye jɔyɔrɔ 4 sɔrɔ ale ni Asie gun jamana dɔ bɛna ɲɔgɔndan dɔ tan ni La Guinée ye se sɔrɔ o kɛnɛ kan ale bɛ fara jamana 3 ninnu kan farafina tɔgɔ la sini araba marsi kalo tile 20 san 2024 Jeux Olympiques tirage au sort bɛ kɛ min bɛ espoirw kofɔ sɛdɛntorɔnta kunda VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala segi don. laseli min bɛna mɛn aw fɛ nin bɔra colonel Mariam Sagara yɔrɔ uti kalo tile 11 san 2022 la. Colonel Mariam Sagara ye sɔrdasiw ka kuma lase soba n'o ye DIRPA ye o ɲɛma dankan ye. Aw bɛ sɔrɔdasiw dɛmɛ ni mun ye? A ma fɔ ka taa marifa ta, a ma fɔ ka dɔwɛrɛ kɛ. Aw bɛ sɔrɔdasiw dɛmɛ ni kunnafoni di de. I bɛ mɔgɔ i bara a tigi bɛ bɔrɔ t'a la don o don k'a don aw ka du kɔnɔ. Mun bɛ bɔrɔ kɔnɔ aw t'o dɔn. Aw sigilen don k'aw makun. Fo ni tiɲɛni kɛra don min na ko ja nin tun ye terroriste de. Yan'o ka kɛ mun na aw t'a ɲɛfɔ. Fɛn bɛɛ filɛ nin ye k'a fɔ ko u bɛ terrorisme ni fɛn kɛ an dɔw de don maliyɛnw de don an joli de don an bɛ se ka kuma u fɛ fɛnɛ sensibilisation na aw bɛ ka nin min kɛ nin ye taabolo tɛ a y'a dabila an ka na an ka jɛ ka Mali jɔ ɲɔgɔn fɛ n'an sera k'o kɛ ka caman bɔ a la sisan aw yɛrɛ b'a dɔn caman bɛ bɔ kɛlɛ la. Ni tun ye colonel Mariam Sagara ka laseli ye ka bɔ DIRPA n'o ye Mali sɔrdasiw ka kuma la. Ni bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan na an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnna minnu fana tun bɛ k'an mafilɛ fiɲɛ sira fɛ n'o ye Facebook page VOA Bambara ni jɛmukan labɛnna a balimakɛ Cheikh Thioro fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimamuso Kim bolo jɛmukan lasara ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la a k'an bɛn waati wɛrɛ la.